Anga wale ɲuman fɔli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. Kelen bɛ o don dimanche don novembre kalo tile 20 Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen la maire sigi kalata kun don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ novembre kalo tile 20 min ni maire sigi kalataw kɛra Sherifila TV kunnafoni diso ye wulikajɔw kɛ ka sigida damadɔw sɛgɛrɛ commune 1 sigida Gale 6nan ani commune 4 kana se Moribabugu ninnu bɛɛ lajɛlen matamana kunnafoni ɲininaw fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna commune 4 la jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale taara a ka fasoden ɲumanya baara timɛ ni wete ye ani a furumuso Keita Aminata Mayiga kunbɛn ɲɔgɔn fɛ o la nin de ye bamanankan kunnafoni na kumaba kelen ye min bɛna walawalali kɛ aw ye aw dangana. Dimanche don novembre kalo tile 20 san 2016 Mali jamana kɔnɔ maire sigi kalataw olu bolodalen kun do jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen la maliden miliyɔn 7 ɲɔgɔn na olu de kan ka sugandili kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni don nataw la olu bɛna kɛ sigida ɲɛmaw ye sigida ɲɛmayasow la ni o ye maires ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kalata in yɛrɛ a bɔko caman kɛra a juya kɔrɔ ka sabu kɛ labɛn sabatibaliya ye nka nin sen labɛn sabatira ka bɛn ni dimanche don novembre kalo tile 20 ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ danfara min ni o bɛ ɲina maire sigi kalata ani kalata tɛmɛnenw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye k'a fɔ maa min bɛna sugandi wali kelen maa min ka kalatata bi caya o tigila maa bɛ sin ka kɛ maire ye a tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ conseiller yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka bara kɔnɔ wete fɛnɛ kɛ a damana ka maire sugandi o kandɛrɔ nin sen an bɛ yawladɔnya k'a fɔ sigida 4nan ni o ye commune 4 ye Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a furumuso Keita Aminata Mayiga olu taara u ka fasoden ɲumanya timɛ baara ninnu u bɛɛ lajɛlen sereyara maa min fɛ Amadu Jara ani Seydou Ɲaradu Sherifila TV tɔgɔ la. Yanni ye école fondamentale AB ye ni a filɛ ni sɛbɛnni kɔnɔ sugu kɛrɛfɛ mara 4nan kɔnɔ Bamakɔ faaba kɔnɔ yan kalafiliso 25 o de bi yan o 25 cɛma 7 bɛ sɔrɔ gaw kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o bilalen bɛ lakana kɔnɔ lakana min sabatilen don kosɛbɛ maa hakɛ min tɔgɔ fasirilen bɛ yan o bɛ t'i jɔ maa 102 kɛmɛ dalen don kan o maa 102 ani kɛmɛ jamana ɲɛma Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ale tɔgɔ fasirilen bɔ o maaw cɛma ni sigiden 258 ye n'an ko o ma ko numéro 258 nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati jamana ɲɛma IBK n'a furumuso Keita Aminata Mayiga o ye kɛnɛ sɔrɔ walasa kosɔn ka kalafili waleyaw kɛ kalafili ye waleya ye min bɛ kɛ sababu ye ni ka jamanaden ka jamanadenya de sabati o waleya IBK a y'o de waleya i n'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko maliyɛn tɔw ka a nɔbɔ nin kɛwale la. Élection ye hɛrɛ don de ye an ye a ɲini jamana in kɔnɔ an ka kɛ démocratie ye démocratie kɔnɔnafɛnw baara ye min ye o ye kalafili ye ka wolomali kɛ bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye maire ka sigili kɛnɛ ye ni élection ni a bɔra a ma siɲɛ 4 a ma kɛ dɔwɛrɛ kama pour que bɛɛ ka an ka bɛn an balima minnu kɛnɛ ma u ka sigi Mali la que ce soit inclusif a fɔ tubabukan na donc siɲɛ 4 dɔw y'a filɛ k'a fɔ ko an dɛsɛlen de don an ma dɛsɛ mais an y'a to min kama bɛɛ b'o dɔn et puis an bɛɛ de bɛnnen b'a la mais don dɔ bɛ se fo ka décision ta o don c'est la décision tara a bɛ semaine 2 bɔ mɔgɔw bɛ campagne na maintenant an bɛna an ka mɔgɔw sugandi ala k'an bɛn maa ɲumanw ma ala k'an bɛn maire ma mun bɛ hinɛ jamana na mun bɛ hinɛ u sigiyɔrɔw la mun b'a dɔn maire sigikun tɛ dɔrɔn ka dugukolo feere maire sigikun ye ka dugukolo ka sigida saniya ka ji ɲuman se mɔgɔw ma ji min tɛ sigi mɔgɔw ma ka fɛn fɛn bɛ mɔgɔw lafiya n'o kɛra kɛnɛyako ni fɛnw ye k'olu bɛ ɲɛnabɔ o maire an b'olu de fɛ ala k'olu don an garisɛgɛ la. Nin kun ye Bamakɔ sigida 4nan jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka kalata waatiw ye minnu baaraw sereyara Amadu Jara ani Seydou Ɲare fɛ a kuma laselama min fɛ o ye Yusufu Kulubali ye. Ale bi o sigida 4nan kelen kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 8 waatiw 8h min ye wetekɛsow ye olu dayɛlɛla nka min ye kunnafoniw ye o fana y'a jira k'a fɔ sɔgɔmada yan b'a fɛ muɲuku maɲaka barika kun man bon kosɛbɛ
nka min ye an ka lakana tigilamaw ye olu kɔni bɔn kun bɛ fɛ a bɛɛ lajɛlen la ka lakana fɛnɛ sabati walasa malidenw bɛ se ka taa u ka kala ta bonya ani karama ni bɛn ni basigi kɔnɔ o de kosɔn Bamakɔ marabolo ɲɛma Ami Kan ale ye a jira k'a fɔ lakana min ni o juru kɔni sɛbɛkɔrɔ bonyanen don wɛtɛkɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la Bamakɔ a n'a dafɛlaw la ko fɛn do fɛn min kɔni bɛ se k'ale kɔni nisɔndiya de o tɛmɛnen kɔfɛ 9e arrondissement commissaire o fɛnɛ ye a ka hakilinataw di Amadu Jara Seydou Ɲɛrɛ olu y'o fɛnɛ seereya an ye. Ayiwa hakilinata ye min ye an kɔni nisɔndiyalen don an sewalen don parce que élection sera ka kɛ donc nin bɛna an ka démocratie tɔ réconforter ka taa fɛ donc fɛn bɛɛ labɛnna gouvernement ye fɛn bɛɛ bila an ka disposition na baara bɛɛ kɛra k'a ɲɛ problème fosi tɛ yen an bɛ yɔrɔ min na bi fosi fana ma fɔ an ye min bɛ se ka élection jɔ ne votera mais comme ne bɛ Kulukoro région de la ne bɛ voter Kalabankoro j'ai déjà voté bon n b'a ɲini jama bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka voter an ka faamuya ko nin y'an ka démocratie de taali ye ɲɛfɛ voter kɛbaliya devoir de citoyen de don donc bɛɛ ka dɔn k'a fɔ i yɛrɛ ka a dɔn kan ka taa voter pour que n bɛ mɔgɔ minnu ta ko kɛ n sagona mɔgɔ ye mais ni mɔgɔ ma voter ni mɔgɔ tɔɔra so mɔgɔ minnu bɛ ta n'o ma k'u sagona mɔgɔ ye a tɛna na bɛn donc bɛɛ ka bɔ pour que bɛɛ k'i ka choix kɛ. An balimaw an bɛ min fɔ aw ɲɛna vote an bɛɛ kungo don an b'a ɲini aw fɛ jama ka bɔ massivement ka taa vote kɛ an ka commune jɔli ko la mɔgɔ kelen kungo tɛ ni ma sɔn ka bɔ ayiwa ni mɔgɔ ma bɔ ni mɔgɔ min choisira n'olu ye min kɛ i tɛna se ka fɔ ko man ɲi dɛ a fɔra ko mɔgɔw ka bɔ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka vote kɛ o ye fasoden ɲumanya ye o ye faso jɔli baara dɔ ye comme jamana kɔnɔ bɛɛ n'i ka baara dɔ anw ta ye lakana ye o sira fɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la corps bɛɛ bɛ yan policiers bɛ yan gendarmerie bɛ yan garde bɛ yan corps bɛɛ bɛ yan finitigiw b'a la alors fini yɛrɛ tɛ minnu fana la o caman bɛ jama na pour que k'a dɔn ni fɛn mɔgɔ kuntan min mana don jama la ou ni mɔgɔ ŋanajugu mana don jama la pour que kise k'u bali ka kolankolon kɛ vote ka se ka kɛ ka ɲɛ o y'an ka laɲini ye. Hali bi sigida naaninan na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o fɛnɛ ka baara bɛnnen don kalata yɛrɛ a taabolo ɲuman ma u k'a ma ko délégation générale aux élections olu kɛmɛ ka labɛn dɔw sabati barisabu ka da ka ɲina a fɔlen don k'a fɔ kartini na ni o kɔni tɛ wete kɛ man di numéro minnu ni olu fɛnɛ bilalen kun don ni maa dɔw ma se k'olu wele ka se k'u ka wete kɛsow dɔn bibi na délégation générale aux élections ale kɛmɛ ka na ni fɛɛrɛ dɔ ye k'a ka maaw bila wete kɛsow la walasa ni nana k'i ka wete kɛso ɲini ni ma ɲɛ sɔrɔ a la bɛɛ i b'i ɲɛsin a ka maa ninnu ma olu bi a don subahana mansi kɔnɔ k'i tɔgɔ ni jamu don ni ka i wete kɛso k'o bɔ k'o jira i la yɔrɔnin kelen min bɛ se ka to baara bi nɔgɔya i bolo Sherifla TV kunnafoni ɲininaw Amadu Jara ani Seydou Ɲɛrɛ olu ye lafila sɔrɔ ka bɔ o baara fɛnɛ kɛcogo yɔrɔ. Ne ka baara in sigilen bɛ ka so de fɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛ vote so minnu kɔnɔ awɔ caman bɛ u ma bɔ ka taa baara kɛ o de sɛgɛn b'an kan bi parce que an taara an ye tile 4 kɛ mairie la ka mɔgɔ ka bureau f'u ɲɛna mɔgɔw ma bɔ kosɛbɛ mais bi u bɛ k'an sɛgɛn kojugu parce que dɔw minnu tɛ vote yan yɛrɛ caman ba de bi yan an b'u ka bureau f'u ɲɛna o de bɛ ka baara gɛlɛya dɔɔni. Baara nin kɔni a taabolo ka ɲi fɔlɔ donc kabini k'a daminɛ 8h la ka n'a bila nin waati la an bɛ gɛlɛyaba sɔrɔ a la donc mɔgɔw bɛ ka nale u bɛ na vote u bɛ gɛlɛya sɔrɔ u ka bureau cogoya la en même temps baarakɛla minnu fana bɛ u b'u ka baara ɲɛdɔn donc c'est très facile k'u ka bureau de vote k'u ka numéro ɲini teliya la a n'u tɔgɔ donc a bɛɛ ka nɔgɔn en même temps mɔgɔ minnu bɛ yan délégué minnu bɛ yan donc ils sont tous présents u bɛɛ bɛ yan n b'a fɔ minnu wulila ka mɔgɔ bila u nɔ la ka taa voter n'u bɛ tila ka segin ka na donc mɔgɔ hakɛya min votera san donc à peu près a ka ca ni 10 ye dɔɔni 10 20 jate a b'o bɔ dakuru ban laban min bɛ ne fɛ k'a fɔ donc mɔgɔw ka bɔ ka na voter donc fasoden ɲuman yɛrɛ ye voter dɔ ye donc n'i nana voter i diya mɔgɔ i k'a da o kan Guinaw Soni kɔnɔ. Bamakɔ sigida gale commune 1 ye malidenw fɛnɛ bɔra ka taa lajɛ k'u ka ɲɛma sugandiw kɛ maire kunda an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sɔgɔmada yanfan kɔni fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ yen fɛnɛ fari fagalen kun don nka wetekɛsow dayɛlɛla nɛgɛ ɲɛ 8 i n'a fɔ a fɔra cogo min na dɔw fɛnɛ y'a jira k'a fɔ muɲukumaɲaka min ni o tɛ ka se ka bonya yɔrɔ la o ye de k'a fɔ sɔgɔmada yanfan don o tɛmɛnen kɔfɛ dimanche donya fɛnɛ don maaw ka bɔli man deli an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka maa minnu ni olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka o kunnafoniw fɛnɛ kɛ k'an lasɔrɔ commune 1 na sigida gale o ye Kafunɛ Bacili ani Sanba Tarawele ye u ka sɔrɔli fɛnɛ filɛ. Yɔrɔ min na an bɛ commune 1 de la an bɛ centre de vote Bulukasunbugu
bon an kɔni ɲɛ b'a la sɔgɔma jama tɛ caya kosɛbɛ parce que a bɛ caya ala fɛ muso ni denmisɛnw mais comme midi ma se fɔlɔ hakilila ni midi cɛ ko bɛ changer dɔɔni mais ko kɔni bɛ kɛ a bɛɛ sabati la mɔgɔw bɛ na mankan tɛ yan bɛɛ bɛ i ka bureau la bɛɛ bɛ voter il n'y a pas de problème yan kɔni an ma mankan foyi min fɔlɔ. bon an ka yɔrɔ in la kɔni a bɛ ka kɛ an ma problème ba ye président de vote dɔ ma na joona o de y'an bila retard la dɔɔni sinon an kɔni bɛ yan nɔ depuis 6 heures du matin en tout cas vote kɔni a taabolo ka ɲi sisan. alhamdulilayi pour le moment vote journée daminɛ kɔni ça va a débutera ka ɲɛ an ma problème fosi y'a la an bɛ ala fɛnɛ deli fo ka taa journée ban problème fɛnɛ kana y'a la n ka laɲini ye min ye halisa population ka bɔ ka voter mɔgɔw kana décourager parce que nin ye communal de ye nin ye sigida ko de pour que commune ka se ka taa ɲɛ a ka yiriwa f'an ka choisili kɛ o choisili in dun bɛ daminɛ sisan de a dun tɛna kɛ tuguni fo 5 ans wɛrɛ an bɛ ala deli fɛnɛ ala k'a ɲuman tɛmɛ. k'a fɔ a ye kalafili nin kɔnɔ o bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ n tɛ se k'a fɔ ko normalement parce que a daminɛla a daminɛ cogo la mais bureau 2 bɛ yen n'o ye kalafili so 2 ye problème dɔɔni bɛ olu kɔnɔna la n'an b'a fɔ o ma ko degun o ye notamment n'i ye bureau ta an bɛ bureau min wele ko bureau 16 n'o ye bureau 16nan ye ale bɛ daminɛ tuma min na o y'a sɔrɔ k'a fɔ bureau ɲɛmɔgɔ n'o ye président ye o tun tɛ o bureau kɔnɔ donc assistant fɛnɛ o tun man ca bureau kɔnɔna in na donc k'a fɔ fɛnɛ bureau wɛrɛ bɛ yen ni o ye bureau 7 ye ale bureau 7 an ka jateminɛw bɔra a kan k'a fɔ ko bureau ɲɛmɔgɔ n'o bɛ wele ko président ale kun fiche b'a bolo a bɛ ka électeurs minnu n'olu bɛ kalafili kɛ a bɛ k'a yir'u la a yɛrɛ sagonnamɔgɔ dɔ k'a fɔ k'u ka voter o ye yɔrɔ an yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni kalafili mana kɛ o hakilinaw kan a tɛ se ka fɔ o ma ko kalafili kunnafoniw ka ɲi a daminɛ fɔlɔ donc an y'o gɛlɛya 2 jate minɛ fɔlɔ gɛlɛya caman kɔnɔ. bon n ka bureau kɔnɔ depuis sɔgɔma an nana an ye baara daminɛ 8h15 normalement 8h de don mais problème ni dɔw y'an sɔrɔ parce que pour que ka urne ta n'o ye nin ye ka na n'a ye salle kɔnɔ donc o y'an permettre ka 15 minutes de retard d'an ma donc après an nana an ye bureau en placé ne ye présidente de bureau voilà mes assesseurs n ka assesseurs filɛ assesseur 4 cɛ 3 muso 1 bon parti politique bɛ yan parti bɛɛ n'a ka membre olu bɛ yan nɔ est-ce que tu vois donc quand même vote kɔni depuis ne sɔgɔma an b'a la mɔgɔw bɛ ka na mɔgɔw bɛ ka voter mais an ma tila fɔlɔ. Bamakɔ sigida 6nan Seri Fila TV kunnafonidilaw fɛnɛ kun bɛ yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ yen maa min ni o bɛ centre ɲɛmaaya la ni u k'a ma ko coordinateur o ye a jira k'a fɔ gɛlɛyaba kɔni tɛ ale ka fan fɛ barisabu ka da ka kabini sibiri labɛn kɔni sabatira kalata labɛn jɛkulu maaw fɛ ka minɛnw lase yen a y'a yira k'a fɔ degun fitinin minnu ni olu kɔni bɛ ka ye ko man ka kɛ sababu ye ni ka fiɲɛ don kalata yɛrɛ taabolo ɲuman na a ka centre la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna centre min bɛ Maɲanbugu projet la a kunnafoniw fɛnɛ ye a jira k'a fɔ degun minnu ni olu dɔw kɔni bɛ yen o ye ayiwa minɛn minnu ni olu dɔw bɛ wele ko loi électorale ani gafe min ni o bɛ tali kɛ wetekɛ yɛrɛ kun kan o kama ko décret portant convocation de collège électoral olu si kɔni kun ma kɛnɛ lasɔrɔ wetekɛso dɔw kɔnɔ ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ Maɲanbugu projet lɔkɔliso min ni wete fɛnɛ bɛ ka kɛ yen maa dɔw bɛ maa la olu y'a jira k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ sɔn ka don kow la tuma min na ni tile kɛra binfɛn ye barisabu ka d'a kan ko courant tɛ lɔkɔliso in kɔnɔ wa yele ko o laban bɛ sɔn ka kɛ baara ye u bolo délégation générale aux élections musolaka min ni o fɛnɛ bɛɛ kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ maa bɛ ka caya fɛnɛ mɔ barisabu ka d'a kan a kelen tɛ se k'a fɔ k'a bɛ jama bɛɛ lajɛlen sago kɛ o kumana ale ka laɲini kɔni ye maa dɔw ka se ka bɔ fan wɛrɛw fɛ délégation générale aux élections tɔgɔ la ka na fara ale kan min bɛ se ka to baaraw bɛ nɔgɔya a bolo an ye fɛn minnu sɔrɔ ka bɔ o yɔrɔw fɛnɛ na o filɛ nin ye. ni élection ye an bɛ a labɛn na depuis tile 3 donc depuis kunu matériel électoraux nana président minnu yɛrɛ talen nɔ n'o bɛ ni lɔgɔ karamɔgɔ don n'o bɛ lɔgɔso in kɔnɔ yan du y'u ka bureau baarali daminɛ bɛ kunu wula fɛ donc ce matin o nana k'u ka urne ta ka taa affichage kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ bon labɛn mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko labɛn bɛ sabati à 100% mais labɛn konimisɛnnin minnu bɛ yen olu tɛ se ka foyi tiɲɛ élection yi tɛmɛcogo ɲuman n'a tagacogo ɲuman na o ye mun ye encadreur mun bɛ yen engrais rigide n'o tɛ enveloppe dɔ kɔnɔ n'o tɛ urne dɔ kɔnɔ ou bien procès verbal olu da ka kɛ hakɛ min ye 1 b'a jɛ 2 b'a jɛ ne hakili la olu komisɛnniw ninnu tɛ se ka élection bali a t'a tiɲɛ a t'a foyi olu dɔw bɛ labɛn tile kɔnɔ de en longueur de journée nin b'a jɛ nin bɛ na nin b'a jɛ nin bɛ na fo ka taa fɔ don min na k'a kuncogo ɲuman kɛra sinon baasi si tɛ yen ne bɛ yɔrɔ min na bi n b'a ɲini aw yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ n ye ala kana baasi si k'a la an kɔni bɛ yan
pour le bon déroulement des élections. Vraiment Dieu merci. Pour l'homme faut en faire. Lakana mogo bien ni biso ngora soli na ne généralement fla sur ya. Ne rendo no moi j'étais là à 6h45. Mais nana mogo fla sur ya. Nana mi 6h nana ay ça fait pompier mogo e. Olu mogo kem nana obia. Ku ga basi biso ko. Mais wole kam minga ku solo o dilanga da mogo ma. Ko ni plombe ndilo ka wilo bena. Omberom na bi. Ne kon ta fo lakana ko ni ne jigi sikimbe parce que sikimbe et centre de donda de là. Pour l'homme fouetté. Orientation du juillet Mousso. Aïe, Bogotin do Blakana Dama. Depuis son mandat, Sulina Nana, à quoi on a tenu de joindre le dos. Quand il est DG Morode, à Nana pour qu'il soit orienté. Mais tiens, à quel point il est à Wolede. Parce que ni barayé, nous avons donné à Barala, ne c'est qu'à Fokaba, c'est qu'à Fokaba. Parce que à Fora Mogo était là, Mogo sensibilisé sur le 36 666, sur le 36 677, les gens ne l'ont pas fait. Et si tu le fais, ne peux pas kebi. Et les autres saturent nous. Befrle maka, allez na sigili minka bi. Kako nous nyero. Ma jama frle aka. Finalement, ne a déplacé données parce que mes bureau date de là, nous donner quoi comme na gela donné jama frle aka nya déplacé données. Afin ni donner na goba koro pour l'enfant inte avec orientation que tu communes Mogo bekata surtout Mogo robo. Mais réellement mi fanakera parce qu'on a respecté les personnes âgées. Dem sonu chama mena. Ngani Mogo na quartier. O jole ngana to ne ba fa nga ka Mogo robo nga katimne. Akuka ko nyina ba juno ka temekwa. Finalement pour l'enfant ti. Amirom na bi alhamdulillah. Anya jatemine ka fo voti beka ke voti bié. Mais jatemine min kera nya jatemine ka fo Mogo te ka bo. Aywa mais ka fo ko bara make o sira fe bara chama kera sira fe. Mais à quelle année il y a comme sigi dans la moro du souffle y aller no politique kola doni aywa anya jate mine fana ka fo bara be ka ke me gelia doni be bara kono barsa mine ndamana mambe o banje tiana ka fo barsa ni kurantanga yelen tanga kalanso kono sumana ko jago ya fanga yele mene lampantia torchité a foitia wa papier munun fana biya no ka nga signé ayo papier chama baje ina fo loi électorale ina fo collège électoral on a ngona chama ayo ambe mi ni fe sadi ka fere ke kwa disposition ta dona na tola ni fon be se ka c ou c là ou c watu la tromina bureau daila a wakati la bureau daila wakati la 8h jama ka cha bon ni mo ka kelen me se ka na fara ne ga kwa sa siramie parce que y a un école et puis quartier de le nyona bon abe mo do biano j'ai vraiment un très grand problème ici un véritable problème même bon comme ya nga cha ya jancha mai boné wole ligue woni minga baraka suma ka yoro la ngoti gibse kana franga problème foi talati ko ka be sira la kana non na sisa no ko ni yoro be stabiliser Kulukoro marala kati cercle la Kalabankoro arrondissement na commune fla Morobabugu ani Ngabakoro droit Sheri Fla TV kunnafoni ɲinina wulila ka se o yɔrɔ fɛnɛ na ka kalata cogoyaw jateminɛ min bɛ se ka to baaraw minnu bɛ ka kɛ ye olu bɛ se ka sidɔn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa caman de bɔra ka na min bɛ se ka to u ka fasoden ɲumanya u bɛ se ka a baaraw timɛ Kafunɛ Bacili ni Sanba Tarawele y'a jira k'a fɔ labɛn kɔni sabatilen kun don cogo min na ko basi foyi kun tɛ yen baaraw kun bɛ ka kɛ basigi bɛɛ ani bonya ni karama kɔnɔ olu fɛnɛ ka somasama filɛ. Bon centre in bɛ bureau 11 de ko fɔ bon Ngabakoro droit yɛrɛ commune bɛ bureau 31 o b'o ko fɔ mais bureau 11 de bɛ Ngabakoro droit centre ville yɛrɛ la bureau 12 o bɛ Titibugu la bon bureau 4 o bɛ fɛn na Sala bureau tɔw bɛ Jingɔni ka taa se Moribugu ninnu ma bureau tɔw bɛ yen nɔ bon yan nɔ okumu kɔnɔla la vote kɔni a bɛ ka dérouler dɔɔni parce que ɲamala mɔgɔw bɛ kana yan nɔ kelen parce que an bɛ sɔgɔmada la bi ye dimanche ye a ma nɔgɔn kungo wɛrɛw bɛ yen nɔ mais ne kɔni b'a ɲini Ngabakoro durakaw bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ ka bɔ cogoya min na parce que vote in ni maire kalasigi min filɛ nin ye ni nin taara k'an da dɔrɔn a bɛ kɛ problème parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ an ka maires u jɔyɔrɔ ka bon jamana in kɔnɔla la parce que n'i ye maires ta k'a lajɛ maires de bɛ école maîtres sara maires de bɛ dɔgɔtɔrɔw sara dugu commune ka développement bɛɛ bɛ maires de bolo. an bɛ droit Ngabakoro droit commune Ngabakoro droit yɛrɛ vote kɛyɔrɔ de la donc vote a bɛ ka kɛ a ɲɛma pour a daminɛna a daminɛ wagati la bon bɛɛ bɛ ka vote mɔgɔ ka taa jama caman bɛ yan nɔ. Bon bɛɛ bɛ k'i ka chance tenter mais an yɛrɛ anomalie
dɔ de ye bureau 8 la o bureau 8 an y'a ye mɔgɔw tun bɛ ka don ka voter ka sɔrɔ liste dulonnen tɛ mais intervention kɛra o la u nana ka na liste dulon bon an bɛ yɔrɔ min na komi bi a bɛ kɛ ka kɛ a kɛcogoya la ne taara an ka vote kɛ fɔlɔ n taara voter n ka centre la donc sisan nana y'an lajɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ bɛn bi yan ni mouvement fɛnkɛ tiyɛn a déploré quoi. Bon, il y a vraiment c'est calme, il y a vraiment ça va, mɔgɔw kɛlɛ ti yan foyi foyi mɔgɔw bi taa ka segin na bɛɛ b'a la k'i ka bureau ɲini an yɛrɛ bɛ ka dɔw dɛmɛ n'u nan'u ka carte ɲini n'a ye sans chercher à savoir quelle est leur coloration an t'u ɲini u bɛ parti mun na yɛrɛ avec nos téléphones n'u nana n'u ko b'u ka bureau ɲini dɔrɔn an b'u dɛmɛ k'a ɲini k'a d'u ma non mɔgɔw bi ka bɔ dɔw bɛ na u sen na dɔw bɛ na mobile personnel la dɔw bɛ na sotaramaw la dɔw bɛ na moto la. Bon, c'est que a bɛ komi ɲinan élection ni san tɔw tɛ kelen ye parce que parti caman il y a à peu près 13 listes ici à Moribabugu 13 listes donc liste mɔgɔw bɛɛ parti bɛɛ y'u ka mɔgɔw mobiliser bɛɛ bɛ fɛ ka na vraiment ka voter pour que i ka mɔgɔw ka tɛmɛ quoi. Vraiment an bɛ foli lase ma ka foli lase Serifla baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase initiateur ma n'o ye an ka guide ye n'o ye Cheikh Serif Ousmane Aidara ye ka foli lase maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma a ka cɛsiri la a n'a ka wulikajɔ la pour que maliyɛnw bɛ se ka kunnafoniya joona kunnafoniya ɲuman na donc vraiment comme an bɔra k'a fɔ cogo min na non n'an bɛ novembre kalo tile 20 na n bɛ kalata don yɛrɛ don kelen fɔra an ka jamana fɛ pour que se ka maire kalata kɛ an b'o don na bi donc vraiment commune kɔni kɔnɔ alhamdulilayi an bɛ ala fo an b'a barikada ka da mouvement kɛcogo la ka ala fo ka barikada vraiment hali bi an bɛ laɲini min kɛ an bɛ se ka fɔ laɲini kan sabula a bɛ ka kɛ ladiriya kɔnɔna a bɛ ka kɛ bonya kɔnɔna a bɛ kɛ cadrement kɔnɔna la mankan alhamdulilayi an b'o si constater ni jamana bɛ o laɲini donc an bɛ kuma min fɔ ka d'a kan fɛnɛ jamana y'a lawuli pour que a ka se ka kɛ basigi jamana ma nin kalata an b'a ɲini ala fɛ ka ɲini a kira fɛ nin kalata in kɔfɛ basigi na jamana in kɔnɔ pour que jamana kɔnɔdenw bɛ min na ɲini n'o ɲɛta ye sabula ɲɛta se ka sabati ka sɔrɔ bɛnbaliya bɛ jamana kɔnɔna la ayiwa ni bɛnbaliya bɛ jamana kɔnɔna la a ka gɛlɛn laɲiniw ka sabati donc ni basigi nana laɲini fɛn fɛn n'an b'a ɲini ala fɛ an b'a ɲini a kira fɛ ala b'a sabati ka Mali cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen de ala ka Mali ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala ka Mali don an bɛɛ dusukun na. nin kun ye dimanche don novembre kalo tile 20 munumunu zalo ye Serifla TV kunnafoni ɲininaw fɛ maire sigi kalataw kun ka minnu kɛra Mali fan da naani bɛɛ lajɛlen la o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw la sɔrɔli ma an bɛ a da aw tulo kan k'a fɔ Guinée Bissau kaw fɛ jamana ɲɛmaa Jose Mario Vaz kun ye maa min sugandi k'o kɛ minisiri ɲɛmaa ye n'a yɛrɛ bolo k'o bɛna bɛn bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ a ka fanga ɲini jɛkulu PAIGC maaw y'a jira k'a fɔ a ye minisiri ɲɛmaa min sugandi o y'a kɛlen kungo ye a bolo ani olu tɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoniw kun y'a jira de kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafinna tile bi an b'a jamanaw ka tɔ communauté économique des états d'Afrique de l'Ouest CEDEAO sur naani donbaw Guinée Bissau man k'a la ko u k'a lajɛ minisiri ɲɛmaa n'a ma ɲa k'a bɛ sugandi sa a ka kɛ maaden ye maa min ni jamana ɲɛmaa Jose Mario Vaz ka danaya bɛɛ a ka o tɛmɛnen kɔfɛ ani maa minnu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na a ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ PAIGC ani olu fɛnɛ ka se ka bɛn a tigilama kan nka min ye PAIGC maa tɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ min ni o bilali ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la ni o nana ni gwɛlɛya yɛrɛ ye Guinée Bissau jamana kɔnɔ Domingo Simões Pereira o y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Jose Mario Vaz a ye sariya dɔw de sɔsɔ sariya minnu ni olu tɛgɛnɔ bilala a y'a kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna CEDEAO ka bolo kan kunnafoniw ye a jira k'a fɔ octobre kalo tile 14 Conakry ni o ye Laginɛ faaba ye Alpha Condé kɛra surunani donba ye CEDEAO tɔgɔ la Guinée Bissau jamana ɲɛmaaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walasa mankan ka se ka ban o bɛn ka kun y'a jira de k'a fɔ minisiri ɲɛmaa n'a ma ɲa k'a bɛ sugandi bɛɛ fan bɛɛ lajɛlen ka bɛn a kan nka fɛn min kɔni kɛn bɛ denkura ye nkɔyɔ la ni o ye Gili Kande ye wasabulon ɲɛmaa a y'a Guinée Bissau jamana kɔnɔ o y'a jira kɔni k'a fɔ maa min sugandelen filɛ nin ye bi jamana ɲɛmaa Jose Mario Vaz fɛ ni o ye Ambelo Sisoko ye ko ale b'a kɔkɔrɔma don wa wasabulon kɔnɔ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tigɛ min bɛ se k'a to a ka baaraw bi nɔgɔya a bolo ni wete kuma sera a ka gouvernement ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Maraku jamana kɔnɔ nin y'a dɔgɔkun 6 de ye wasadensigi kalataw olu kɛra sababu ye ka sebaya di fanga ɲini jɛkulu dɔ ma min kɛn bɛ ka diinɛ birifini bere a yɛrɛ kan u k'a ma ko parti islamiste a ɲininen don a fɛ a k'a lajɛ hali bi n'a ma ɲa k'a fɔ wasadensigi kalata min kɛra o ma se ka wasaden fanba di a ma min bɛ se k'a to a bɛ se ka gouvernement sigi sen kan
a y'a fɔ a ka wasaden dɔw de ɲini a teri fanga ɲini jakulu dɔw fɛ walasa a bɛ se ka gouvernement sɔrɔ ka sigi sen kan o de dɛsɛn bɛ ka kɛ bi in na min ye Abdelila Benkirani ye a kɔni bɛ wuli ka jɔw ni senɔcayaw la fanw fɛ ka dɛsɛ a y'a min ye wasaden fanba ye o ma se ka sɔrɔ barisabu ka d'a kan walasa ka se ka wasaden fanba sɔrɔ ka se ka gouvernement dɔ sigi sen kan fɔ wasaden ka kɛ a bolo 198 ye kalata dunsen fɛ a ye 125 sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔla a kɛra ɲɛma ye o ti bɔli kɛ bi in na maa kuraden fɛnɛ bɛ Maroc jamana kɔnɔ min bɛ wele ko Akanoucha ale ye maa ye waritigiba don an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ a bɛ to ka ye ayiwa masakɛ Mohamed Sisi fɛnɛ da fɛ ni o bɛ munumunu zaliw la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ale ka fanga ɲini jɛkulu Rassemblement National des Indépendants ni o ye RNI ye ale bilama a kɛmɛ ka jira k'a fɔ ale kɔni b'a fɛ jɔyɔrɔ caman de ka di a ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔmaw ma gouvernement kɔnɔ ni ale ma ɲa k'a ka wasadenw bi fara a y'a ministre ɲɛma Abdelila Benkirani nga o tɛmɛnen kɔfɛ a ko a b'a fɛ fana fanga ɲini jɛkulu dɔ fɛnɛ bɛ yen a b'a fɛ o fɛnɛ sen ka bɔ doni na gouvernement na o de sen tɛ ka bɛn ministre ɲɛma kɔni ma ko in kɔni n sɛbɛkɔrɔ waleyalen don bi in kɔni na a ka kan de cogo bɛɛ lajɛlen la ministre ɲɛma kɔni ka wasaden fanba de sɔrɔ walasa a ka se ka daga a ye a ka gouvernement sigi sen kan o de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka labanna ka jira u la k'a fɔ bakuruba kunnafoni kun ye kelen bɛɛ de ye dimanche don novembre kalo tile 20 Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen la maire sigi kalataw de kun don wa sigida 4 o ye commune kati ye Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a furumuso Keita Aminata Mayiga taara u ka fasoden ɲumanya baara timɛ ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛta waatiw ye ni o kun ye 10 heures ye an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ni ce aw ka ɲamadali ni aw ka matarafali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma